Wanya depo ke ngadi jamu na bo me fe kata ere tere ko la tonje ko kwa chansa uli gata na jona kana bai uli dona bai mais no ko no ambora retraite ro ik ma fodra ma retraite shengen e tara war depo ke wabinan depo ke iga pisi flana kono e bi kla ka foko ne kata tuguni kata o war botukun ok meta boke mesin ngata boke ne fem fe ba appliquer bo bi foko appliquer te foko appliquer no meta comment ambora e no ma ke twin kana tan tuguni ta côté do ina gata de 200 000 ma confirmer oula validé si vous n'êtes validé moi si les validé on rap validé le but est validé wa bilan be ma gautu ni ni ma faga ma ko mi ya la jutula ya ran ma faga to da mena to kumna ni len confirmer abi so da village ni wa bi e ateso ya wa bilan gautu ana ran ngi e ayi ma ni mi wallahi be sa pere jama fa Typhoon officiel. La magie du cinéma africain. Vous présente. Kachuru vraiment Allah kera wa dogo Allah kera wa kelen ijo ko de ere mo ijo ko di ere mo non comme muso la joli de me ga ni foto na ngasare ni be fenne ga menyo nga war ko kuma bla nete me mu fi be ga wata ne fanne dorme kelen dai ne ci ansam bi ko gara ben sans parente be ga kuma de fi ya fama kana war ko kuma re de fo ne ci la ne te war di mo man dorme kelen pigini to di ni mo ma ya fama de be dugu ngono ga wani ni to me wado war ko kuma re bla ne ci kana nyemo ne ga war re fe bi o be sira fe ga boga itlo bena dorme kelen na dare ne ci à 100 échoué nyambe comme donc te faga sega kuma bla nyabla ya fama na ne re ga konti la tan folo Tifo Tijani Tangara wabi duru doron Fata Okumada i wabi duru de dron e dogo ni tege do mina bo akala mo mina ansari la wabi duru o de be ngu me 2 jours de dima ata jo donc ni na fam ne fene mina waru soro ta fena ni te foye ala ni ne sira ne be rom na sa al ne wa duru nyana ma soro wa duru ko ji kata maram ma comme ça e gagne la meba ibi ane sa ne mi tege do fen bela de ibi to ne ko doron mais mu fi zo ne ga jela do neta bo siraka kani ne do neta la o ikobena o to e mais 2 jours de dima wabi duru ma triplé ni wabi duru ma triplé mais fla ça va fara ni wabi duru clé fla kono e te dogo e mu no ke chugudi ton ko sa ton go bay yi tege do to ko kono ta be ge na fo fen be dugani do yen pon donc il a dit trop quoi kachoro e mane do atuka trop pour iga kuma ko na meno to wuli ga tambla wuli ga tambla i katibla wuli ga na ta ci do luko dun jomina che o mana kele ne barangela ya lokon to sa ba ci mo tia che ni to sa ci ga te fon ni ko trop na ngata trop Tijani Tangara Jigita Okumada Malia Ukae Sunja Biti Sumaya Rafia City Kaukati Mena Doni for Tijani Ka papa ya tanta amano ne ndi kuna sa nse Allah afle ha ngalo ma ci folo taka na ya me ha awo taka na Allah laga level laga bitu kotea ndere jolia tesra ne lamne ya tenela ablo yere be mi ablo tara me afle mo go be na logo nyini ngalike ha logo fo ichilente no ala te mbaga togodi ta
tableau ɲini kana k'a kana san nɔ i teliya ba i teliya i jɔlen bɔ sa parce que wa basi me tableau bɔ min ne b'a bɔ min i tɛ taa ɲini k'a wolo ko ne e ma ci fan bɛɛ sigilen ɲɛna nɔ n'i y'a ma se a ma kɔrɔ i b'a dɔn ko ci dɔ de kɔni b'a bolo Bitu kana ne dala minɛ dɛ tɛmɛ ka taa tɛmɛ sisan i ka taa wele ka na sisan sa i teliya tɛmɛ i ka taa wele i yɛrɛ t'a bɛ ɲini kana nege bɔ ne ko e ne fila jɔ de bɛ ka jɔn furakɛ de i ka hinɛ na ala hinɛ na tɛ i ka bila sa bɛn ba wale ɲɛ kan dɛ ba wale ɲɛ kan dɛ ne dabugu ɲa dɔ ko bɛ jɛna dɛ ala jo da This is for you, the big typhoon. I come from Ivory Coast. Soulja, fais le beat. Je vais leur montrer que je viens d'ici. Salam alaikum. Je suis trop, ça va? validé. Tu vas bien? Activité, ça va? Bien. Ouais, alhamdoulilah. En fait, j'ai envie de faire un dépôt, quoi. Et 200 000 wapinan. Numéro clair. C'est bon, attends. Apa gagné? Odo. Yallo, ma chérie, ça va? Tu vas bien? Ouais, en fait, nous pour regarder 200 000 dépôts, ça y est, Wapina. Ouais. Non, Zulu, il t'a les billes dépensées dans les balles, ils auront mon cadeau beaucoup là, quoi. Ouais, 4 euros, ouais. C'est quand même pour ça. C'est n'est pas voir ni mon bébé là. Ça va ça. Oh, il est pas avec la main. Quoi bien nous faire ou bien ou d'aller. Nous tu m'as vu journée qu'on a quitté de nos femmes kadiga kala. Ouais. C'est payé quand n'est pas ça. Il est pas avec la main. Ouais. Ni dumbi femmes kadiga kala. Na banega sinke. OK? Voilà donc après ça on t'a quand même. Je t'aime ballon. Ouais. Voilà, n'est pas, c'est bon, on fait un minute, bonne journée. Merci. Ouais, pourquoi? C'est bon, on sait là. Wa binan robedi musomo wangili nika papa te foi nyado kan ni bitigi ndere bitigi la jeni bitigi sembe wa binan soro ka di musomo kilekele ay neben kunyen wallahi Trop. Oh. Eh, kachuru. Ya fama ko. Wallahi. On ko ba gidare. Wallahi. Iga kalandeta. Iba do ne ma mi fam. E kun tira fuki yang baratike juste pour que kana wa binan dépôt ke drone. Ami barala amanga loko fengena. Ha? Ko ditanya be kono de. E chugo Ko ta. ci barade. No ci barade. Comment me barala me fene o tigere ko wa kana dépôt drone ne ma foi fama lawo. Ne boro dépôt nga sabe soro logo ci la. Abe soro logo ci la. Donc même fini na. Ton ko ikan taka no lai. E ma fe fa warde soro. Ah. Ton ko ikan taka no lai warde soro to me ba nyedo. Ton ko doron. Binani ni wa binani wo soro logo ci la ite sa. Logo ci bare. Donc ça veut dire il a déjà drone quoi. Na je doron mo ko ke to me ga ke to la nga ke ti. Abana. Iko ni afo kibina wa bidru kibina. Sigala re ni te. Meni double nyana inye wakale nyana. Ha? Triple. To mo doron wa. Ay tena ne rema na kaposo logo chika mande ne na war nyimne kama. Logo ci. War be soro chugo problem tala. To mo doron. Okay. This is for you, the big typhoon. I come from Ivory Coast. Soulja, fais le beat. Je vais leur montrer que je viens d'ici. Je suis trop validé. Typhoon est validé. Mon style est validé. Mon rap est validé. Le beat est validé. Tima,
Bébé. Nda ka bi sa. Iba da ya bébé Kurani sana gai. Ga bébé Kurani. Ni man black ka bibolo ni soro sisan be bo black plus do la. Ni mu mo ba be yi ka mu so be do da furu tigɛ ka bala. Mu mo ka tude. Ni ta ka bongoro de. Ablo yɛrɛ kuma mun ne lai. Ngoro le magoro ha. Ibalo le magoro fana wa kuma suya jumɛn daminɛ tɔ ye an bolo tuguni. Bintu, i tɛ kuma ni Ablo ye. Kuma fɛ dɛ. Ablo. Haiwa. E yɛrɛ ɲɛ b'a la ko ne ka furuko de b'a da fɛ. Wa ɲɛ b'a la ko n den ɲɛ b'a la a bɛ état min na. Mɔgɔ b'i muɲu sani i mago ɲɛ don cɛ dɛ. Fa ye dɛ. N kɔni bɛ mun f'i ye. Ne y'a fɔ k'an k'a bila yɔrɔ min na, a bila yen an kana tɛmɛ yen kan sani Tima ka furakɛ. N'o de dɔn i da. Ko ko tanga lɔgɔ ci kɛ. Lɔgɔ sanu bɛ ka na lɔgɔ ɲininkali kɛ yan kuma o kuma. Tɛmɛ ka tanga lɔgɔ ci. E mu ko na fa suguya de ye tantɔ. Nyame. Ko tugu ni bila ka bɔ yen ka tanga minɛ nɔgɔ tɔ ko ni bila. Minɛ ma ban ko la. Ni bila ka ta mu ta i ka n'u dabiri. Ni bila. Ma bébé ni. I fana sa i sigi tɛ sa. Ne mana kɛ dugu min bébé e sigi bébé fɛrɛ o fɛrɛ b'o tigi dugu. Ni maga. This is for you, the big typhoon. I come from Ivory Coast. Soulja, mets le beat. Je vais leur montrer que je viens d'ici. Je suis trop validé. Typhoon est validé. Mon style est validé. Mon rap est validé. Non, ne y'a fɛ cogo min na to t'a la dɔrɔn. Ne y'a fɛ cogo min na Bi ma ko bila. Yani bɛ sigi taa an fɛ. Ka taa fɛn 200 000 yɛrɛ sera k'i ka compte la. Kata wa bina ni retraite igu. Awɔ n ka compte la. Mais e ma fɔ ka wa bina ni dépôt kɛ sisan. Dɔgɔkɛ ɲininkali bɛ sɔn ka caya dɛ. N ka deuxième numéro de. Tu vois n y'a dépôt kɛ n ka deuxième numéro la. Bon n bɛ fɛ ka taa retraite k'o la tuguni. Ko ka ca sa. Wuli ka taa nin na joona ka na ba in. Wuli joona ba in. Mais n'olu kun an bɔra retraite kɛ yɔrɔ la i kun b'a fɔ dɔrɔn n b'a retraite kɛ siɲɛ kelen e taara wari dépôt kɛ wa bina ni dépôt kɛ i ka pisi filanan kɔnɔ e bɛ tila k'a fɔ ko ne ka taa tuguni ka taa o wari bɔ tuguni. Ok n bɛ taa bɔ kɛ n bɛ segin ka taa bɔ kɛ. Ne ye fɛn fɛn i b'a appliquer bɔ i bɛ fɔ ko appliquer o tɛ fɔ ka appliquer. N bɛ taa comme an bɔra yen nɔ an kun b'a kɛ. To yen ka na taa yen tuguni taa côté dɔ in na i ka taa 200 000 m'a confirmer. O la danfara jumɛn b'u cɛ a bɔ ka taa yɔrɔ wɛrɛ a. I tɛlɛ ka taa ka na ni na m'a tɔ expliquer taa ba in. Dɔgɔ i ka ɲininkali bɛ sɔn ka caya cɛ e tɛ se ka ko e tɛ se ka ne ka ko mun kun dɛ. Ok n y'a mɛn. Est ce que yɔrɔ dɔ tɛ yɔrɔ dɔ bɛ yan fɛ n bɛ taa yen nɔ. Wa bi naani. A voilà i b'a confirmer y'a mɛn. I come from Ivory Coast. Soulja, mets le beat. Je vais leur montrer que je viens d'ici. Je suis trop validé. Typhoon est validé. Mon style est validé. Mon rap est validé. Le beat de Soulja est validé. Typhoon est validé. Mon style est validé. Aywa, ni moto de ko kono koy. Kara kamana gaay ne. Fura nunu bara mum dem lo bare nga gele ko sobe. Fura ndu ma dafa. Em nga to gudi. Ah, ni do atina nya fonga ta semana. Ni tara semana. Al ni so akle kelen kle flaga semana. Mo so ngata no. Na ala dugun manje shini meta semana. Awo, meta semana. Yeah man. This is for you, the big typhoon. I come from Ivory Coast. Soulja, mets le beat. Je vais leur montrer que je viens d'ici. Je suis trop validé. Donc tu peux gagner une. Mon style est validé. Mon rap est validé. Le beat de Soulja est validé. Typhoon est validé. Mon style est validé. Mon rap est validé. Le beat de Soulja est validé. Typhoon est validé. Mon style est validé. Une petite caméra. Mon rap est validé. Ah, c'est une. Je vais confirmer. On est validé, mon style est validé, mon rap est validé, voilà, le beat de Soulja est validé, validé, va l'étiquette, je suis imperturbable. Je viens du Ouagadougou, je viens de la région du Ouropa. Je fais le rap pour ma nation, je fais la fierté de ma région. En Afrique, y'a pas le bout de la Côte d'Ivoire, en Côte d'Ivoire, y'a pas le bout de Ouropa. Ici, la guerre, c'est nous les rois, c'est nous on domine la Côte d'Ivoire. La solidarité de la jeunesse de ma région. Eh Allah. Donc on connaît donc attention. Il est cané arnaqué Gausu. Attention wallahi. Ni mani tiga ni mafa. Yo wabinan.
ay ga hati so mata sa mata hati so haninga wabina ngata to wa village la sa ko muso ko da hati so ni ma ni mina ni ma gausu fa hati so ga narna kita wallahi hati se no wabina papa Tá magnifique, que de saber o da maléfique. Esse me tá na biqueira, ué. Me não concate seu defendor, é validé. Se for não é validé, você é validé. O rap é validé, repite isso já é validé. Eu abina, mas gosto de mim, não faga. Mas como ninguém era disso lá, era não faga. Eu era bem na turma, nem não confirmei. A pessoa da village não é o abi, é atenção. Wa bidan kauci ana ranage ai ma ni min wallahi fa sa fara jama'a fa